Dafara e passé Dakar kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani warici war sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia Dagayɔrɔ bɛnnen don Sebare Bangetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i sen fa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo secteur 3 a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw sen fa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i b'i fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn
ayo senfa joona aw ka bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don Nyoro kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye diri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari
minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Kenyeba, Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw cɛw ani muso denmisɛnw ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye Amara janvier kalo ale tile 16 ye bi ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn san 2025 an bɛ ale kɔnɔna na a janvier kalo in fana bɛ ka taa dɛ a camancɛ tɛmɛna kelen ayiwa sunkalo fana bɛ k'i kunbɔ ala k'a timɛko ɲuman yira ani silamɛ bɛɛ la sɔgɔma in na an bɛ taa Kulukoro kunun ko furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi ye ale tilenna Kulukoro baaraba minnu kɛra ye k'a daminɛ birikidaw la ani ni Jara H tɔgɔla stade o bilalen sen kan min ye a lakurakuralen kɔfɛ o baara mun kɛra o la an na o fana ɲɛfɔli kɛ o la premier ministre kabini sɔrɔ ale bɛ Ganakaw fɛ yen Ghana a taalen no badenya tamana tile 2 Ablaye Diop ale ni ministre wɛrɛw olu b'a nɔfɛ délégation in kɔnɔna na an n'an da don o kuma fana na sɔgɔmada in na yan min ye ale premier ministre kelen ye Amara a y'aw ladege dɛ a taara soutenance kɛ kunu ja ale yɛrɛ ye kalanden de ye o nka a bɛ école min na sisan o école ka girin dɛ
malimara école ay ale te université o ale biodiversité de amara soutenance ta ale la de dongo do de be wuli ki jokala ala ki deme o université o jien kala université de ale de université fo te kele maîtrise o ala ka so mangaye ablay akara docteur e ale re toko fole bna jan sara amara nanga ma be fo général de division Ablaye Maïga docteur premier ministre ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement yeni mbesebe ima faraji kelen sebe aywa amba fo ngala ka ko ke here ganaka o abulu feni watina mi ye yerema horaya ale kurakurali parti politique ma fla yip makandi bulambaro ale ni docteur Moribo Soumare ulu yu fela fo akoka ana andado ola DGCC minamunu be bokoka kana bara munun kerola ana kuma ola biye asan sabay amara mi yanga chokoroba anga president koro noye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka soma elemani o san sabay biye ni ala sonama dugo donga nga ka so bi fatia fana kanga tai o barab na ka chuko mi anu fo mawyena kuma kunche orola ka dugo ke ibika ala ka dairo sumaya ala ka faraslam shuka yan kon kitimna ala ko nogoya anabita jamima ala ka o nogoya ambela jile soni sisa amna ni bela jile wala mauka famu nya fawena tugo mi amita kulukoro kunungo amara tomana kuntigi aletle nai ngayano che bamana ngo dugu blaga sala da uliye somarena amana puma di transporteur doma alebe bo Burkina a donné Mali kono kana se Bamako ayemi amara anga me ayereda sabula menda mentigi dai ay min fo min yira siraka ka damine kabini ale bora bobo ka do Mali kono anga je ka balmake ale lame kolon dobla sincèrement di ne i segusran nota ne bora bobo ne segusran ta mais tiens ra Malion bo dala Burkina ka ko nga posiga cha ko munisi adunta ko de sécurité chara mais sincèrement di Mali era ti sega langari Mali di ni nane chao chebna malla no sigen download amana damna ni uka premier barrière ni bora farmana ibiso uka barrière man dale togolo orora kaiti fle wa kele ino nyogo samagana lo kema woro poste de sécurité dundo ebe klaura do fana sigene be ko mairie ni yo korota ko so ka ta barrière korota yi ta police za puri boda na police général me wa kelen ke ebe klaga yele matugone o ga mo do no no don na do sara fengara do sara me amu kuma police no wa kelen ge ni droma kelen haje eti bouger ni bora kuri ni na se kuchala kana posara wa kelen ge wa syndicat wo wuli ga loko wa woro bo dere wa woro ta kana na se Bamako do ndara o dugu klara to ko wa nan bi baje olge ne syndicat ni da ko ni wa woro nta ko fufu etu ko ibina ko Bamako ale shima ke basi ekla to ko ne kana se kuchala bodara sécurité be ka barrière ta kasigi wa kele ima kuma chogo ko no ko possible ni ki ba fo chogo ko possible abi nyo sama chogo ga ko esi ko lugo bi ngono ante manai ambora kana se blanc iba longo péage mo kono no wura do ndana o betara para no ka fando na police mo no go péage fleni
olu fɛ u bɛ panga lɔ 1000 i bɛ 1000 sara o bɛ tila tuguni ka tike d'i ma i bɛ taa di polisi minnu ko péage mɔgɔw gɛrɛfɛ fan dɔ nin na pour que i ka se ka tɛmɛ i bɛ tila ka péage ta o yɔrɔ fana la mairie m'o muruti ka lɔ i bɛ mairie billet ta bila n'an bɔra yen tuguni an bɛ taa Segu donda polisi 1000 dɔrɔmɛ 1 t'a jɛ i bɛ wuli ka da dɔ tuguni ne taara se Segu dugu kɔnɔ n'i y'a y'an tulo don ka pour que ka différence don kuma ni ɲɔgɔn cɛ donc an taara se Segu dugu kɔnɔ n'i bɔra échangeur na ne ye polisi dɔw lɔ ne ye dibira ye o ka patrouille kɛbaga ninnu ko sisan o y'a lɔ ne tɛna lɔ feu rouge la parce que 2 heures du matin ne taara se feu la ne tɛmɛna dɔɔni jago ka far faga ka tugu ne kɔ donc ne tɛmɛna feu la dɔrɔn far mana ka ne signalé ne lɔra ko wayi ko ne ye feu brûlé wala n ko non n b'a kalama n ko dugu tilama na ne tɛna lɔ feu na kelen mɔgɔ dɔ ka bɔ ka na agressé ko wayi ko 25 000 ne ko o kɔni tɛ 25 000 ye n t'a sara donc ne donna ka la mobili kɔnɔ sisan u ka ɲɛmɔgɔ dɔ nana n b'a lɔn kɔrɔ fasugu min don ka n'o ɲininka ko mun kɛra subalikɛ lɔndiya o b'a sɔrɔ ka kanto sisan ko non ko ne ko n sigɛna ale ko n fɛ ka reposer ale ka na ne kɔnɔ ko wayi ko mun kɛra ko ne ma se ka taa bɔda la ko ne bɛna lafiya dugu kɔnɔ o la n ko ma sɛgɛn dɛ n ma sɛgɛn n ko ye n manale n ko polisi ninnu ye ne tɛmɛna feu la dɔrɔn o ye ne signalé k'an lɔ yan yɔrɔ la polisi ko non ko n ko mais n ko n ka cahier b'a bolo don donc polisi ka kuma cogo cogo n ko n ka cahier b'o bolo n ko ma sɛgɛn dɛ n tun tagara le voilà ni ma ɲa ko n taa la fana le ne tɛ se ka la Segu dugu kɔnɔ don ni dɔ nana ka na yɛrɛ bugara dugu kɔnɔ don olu n y'a fɔ yɛrɛ n ko ne ɲɛ bɛ feu na rouge don mais dugu tila ma lo n nana dɔɔni o yɛrɛ b'a to ɲininka donc sisan ko non a y'o ɲininka ko a kɛra ten a ko oui ko a kɛra ten ko mais ko yɛrɛ b'a lɔ ko mɔgɔ si tɛ feu na yan ko bon ni ne lɔra sisan maramafɛntigi dɔ ka na bɔ dɔrɔn ka na ne agressé don n ko non n ko b'a agressé yɔrɔ bɛɛ dugu tila ma n ko donc n ko ne tɛna lɔ feu la ale ka sɔrɔ ka kuma o fɛ sisan k'o kana tugu a kɛ ten ko nin bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ cɛ a ye cɛ ɲininka cɛ condition ko min kɛra cɛ y'a fɔ a ɲɛna ale b'a kalama puis ale nana dɔɔni le ka tɛmɛ bon mais mun na a bɛ tila tuguni k'a lɔ tuguni normalement a yɛrɛ ka sécurité kama a ka kan k'a bilasira yɛrɛ donc ale lɔra ka kuma o fɛ ten ne ka cahier ta ka di ne ma ne wulila yen n'i taara se tuguni yanni i ka don fana sécurité minnu sécurité dɔw bɛ Segu bɔda la fɔlɔ olu fana bɛ pan ka taa lɔ wa ko olu ko taa ni poste de ye ne ko non ko poste tɛ an ye ɲɔgɔn sama ka ɲɔgɔn sama ni kumaw ye donc n nana ka na 400 d'olu ma ka taa bon n'i bɔra yen tuguni yanni i ka don fana dɔ wɛrɛw bɛ yen tuguni olu fana ye ne lɔ ko wayi ko pays étranger plaque étranger olu ko plaque étranger tɛ dɛ n ko AES don n ko nin plaque nin ni Mali bɛɛ ye kelen sisan ko non ko wayi ko ni d'habitude ko ne t'a kalama ko mɔgɔ bɛ fɛn di yan olu ko fɛn ma fɔ ne ɲɛna ko ne k'a di yan yɔrɔ la donc n ye n ka carte servée bɔ ka jira n ko ni fɛn o fɛn don ni poste o poste ne b'a kalama o bɛ a fɔ an ɲɛna an bɛ lɔ poste nin na mais n ko nin ye sécurité de ye ko ne bɛ u bɛna olu ka baara yir'o la donc an ka mankan kɛ o kana na 400 mana ne bolo an ka wuli ka taga donc n'i fana bɔra tuguni bila gendarme mota dɔ o tɔgɔ lɔ ye 1000 yanni ni faya min kɔnɔ 1000 dɔrɔmɛ 1 tɛ bɔ a la n'i wulila o yɔrɔ tuguni an wulila sisan tuguni k'a da don bon n'i taara se Bamakɔ donda la olu yɛrɛ tɛ wuli ka na fɛngɛ filɛ mobili filɛ volet minɛ ça c'est normal parce que an ye poroto dɔ ta wuli hors gabarit ça c'est normal parce que a bɛɛ ye infraction kelen ye bon ko insécurité n b'a lɔn ale ye fɛn min ye ko n'i ka mobili kɔfɛ ko kabakuru kɔnɔ bɛrɛseli kɔnɔna min tɛ yen
olu ngwa be parce que tita mobile fle ko way ko plaque d'immatriculation illégale olu ngo ay est-ce que ko ra plaque nu ko rofeti plaque e iti sabari yera na anga ta lo folo lu go no ko infraction ko achara ko wafla an ñogon tigi ka ñogon tigi to ne yɛrɛ nana sara wele syndicat min fana position na sara y'o ka numéro di yan ne y'o wele mun n'a ta bɛ 1000 de sara la bon o bi syndicat biais de bulletin de chargement mɔgɔ ninnu ko ale fana ka na pan ka na dɔn ko wayi ko normalement ko fo ne ka 4000 ta k'a dafa an y'ale kuma kɛ cogo o ma sɔn ne nana 2000 le di ale ma pour que ka se ka to Bamakɔ bon o nin tɛ sira kan tuguni fana pito sanitaire bɛ yen mais pito mɔgɔw bɛ pan ka lɔ u bɛ signature k'a kɔfɛ dɔrɔn ka kase bugɔ ko 200 bon sisan an yɛrɛ ka Mali yɛrɛ ka côté jate minɛ mais ka taa se an fɛ Burukina ni erreur min mana don ko wayi ko k'an ka poste ka ca an ka poste mana kɛ cogo Burukina poste tɛna mana ka tɛmɛ 200 kan n'a fɔra ko mɔgɔ dɔw bɛ to groupe wɛrɛw fana na o ka to ka bɔ tuguni ka Burukina yɛrɛ feere dunanw ma ko poste cayara ko normalement ko an ka autorités dɔw ka baara kɛra bon ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ a ma kɛ n kɔ fana ne yɛrɛ le nin kɛra ne yɛrɛ fo Bamakɔ bon nin na sisan ni o ni kodɔnni bɛ yen o bɛ sin dɔrɔn ka tike ta o ye an ka président ka numéro le ye juma ye o bɛ sin dɔrɔn ka président wele direct est ce que bon an ka 200 ko kama Burukina o mɔgɔ kan ka président wele wa. bon a yɛrɛ ka nin jate minɛ olu da ka di jamana Burukina ta kuma na wa mais or que Mali yɛrɛ c'est plus pur Mali plus pur sécurité yɛrɛ bɛ taa lɔ ka prix sigi Burukina an ka sécurité ninnu mana se k'a ko nɛnɛ le bɛ yen de a don ta bɔ ten olu ti prix fɛ ɲɛna bon Nescafé sɔngɔ di bon Mali la sécurité bɛ taa prix sigi ko convention o puis ni k'i bɛ kuma dɔrɔn ko na ko convention la olu kɔni Burukina cɛ ko an ka autorités b'a kalama ko k'an ka syndicats b'a kalama olu de ko non n ko ne bɛ taa syndicat réunion na an ni syndicat an bɛ syndicat bureau la a convention ma deli ka fɔ an ɲɛna bon n'olu bɛna la ni convention ko ko peut-être ko ne le dunan ye baara in na olu ko non an sigira n'u ɲɛna an le dunan ye baara in na sincèrement dit an ka jija ni mɔgɔ nana sigi tuguni ko k'a b'an ka autorités nɛni ni mɔgɔ bɛ se ka dereke bɔ a kama o ka dereke bɔ o kama parce que sincèrement dit a mana kɛ cogo o cogo ne ye détail minnu di nin k'a ta frontière la fo yan a jate mana kɛ bon i tɛn'o sɔrɔ Burukina ko prix le ye nin ye ko prix le sigi ni ye nin hali bi ala k'a ɲa ka d'an ma ala k'an fanga se n bɛna plaque ni fɛngɛ ninnu bila plaque immatriculation illégale ale ni bɛrɛsɛrɛsɛrɛna nin k'o tɛ yen n k'a bɛ yen k'a tɛ yen fo tuma ko ne ka mobili bɔra usine na de yan a nana ne ye lɔra yɔrɔ jan k'a yirara ko wayi ko normalement ko tapi bɛ don a la ko f'a ka koro dugu ma bon e yɛrɛ ka nin filɛ bani donc Mali ale bi de ala k'an fanga se an ka président a fana bɛna na ni fɛngɛ nin mɛn k'a ka jija a bɛ kuma u ka syndicat fɛ n'a b'a fɛ an bɛ kuma an ni cɛ ka bi o ma. Amara nin ye IS siraw ye ka bɔ Bobo Julaso ka na Bamako n'i ye cɛ ka kuma jateminɛ sa ye min sara bɛrɛ t'a jɛ 20,000 na o sen tɛ ale yɛrɛ ka dépense musaka fɔlɔw la dɛ nka nin ye camion kelen ye camion joli bɛ don Mali kɔnɔ a wari bɛ taa min digitalisation ko a kɛra cogo di ninnu minnu sigilen don sira la a ko bɛ cogo di an bɛna na syndicat wele ka gouvernement mɔgɔw wele u kana ɲɛfɔli k'an ɲɛna nin ko in na parce que cɛ bɔra ka min fɔ sisan tiɲɛ na n'i yɛrɛ ye sira ta i yɛrɛ bɛ n'i ye Bamakɔ Segu ta i bɛ bi a dɔw kɔnɔ poste dɔw bɛ yen ko sécurité minnu bɛ mɔgɔw lakanani kama Amara u bɛ wari minɛ dɔw bɛ yen
ko olu ye mairie ka mɔgɔw ye n t'a dɔn olu bɛ se ka wari mun minɛ poste bɛ tila ka wari mun minɛ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ finitigiw olu jɔlen don péagew fana na tuguni olu fana bɛ wari minɛ min ni péage fana tɛ kelen ye a gɛlɛyara sa dɛ bon AES ka baara fɔlɔ ye nin de ye discours ninnu tɛ o ni chauffeur ye baro kɛ don o don Amara i b'a dɔn ko bɛ jamana in kɔnɔ yan chauffeur ta tɛ mobili ye koyi minnu ta ye mobili ye olu bɛ se ka min ɲɛ chauffeur tɛ se k'o ɲɛ koyi wa chauffeur sara t'u ye sara bɛ mun ye a sara tɛ labɔli kɛ wa u tɛ se ka kuma foyi tɛ se ka sɔrɔ u ye doni taali doni bonyani mobili ka mobili kɛ ka gabari bonya ka fɛnw kɛ o si tɛ olu ye a bɛ fɔ de ni tɛ n ka mobili boli a bila hali sisan fɛɛrɛ min sigilen don sen kan ko ka dɔ fara chauffeur sara kan mɔgɔ dɔw bɛ Bamakɔ yan Mali yɛrɛ kɔnɔ u bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ chauffeur ninnu bɛ gɛn ka bɔ baara la cogo min na ka chauffeur kuraw ta yaasa sɔngɔ min fɔra u kana o sara u ye u ka convention kɔnɔna na nin bɛɛ bɛ ka kɛ maa minnu bilalen don Mali yɛrɛ transport ko kunna i t'u kumakan mɛn i t'u ye mais tuma o tuma minnu ta ye mobiliw ye transitaires a maa belebeleba ninnu olu de bɛ ɲɔgɔn ye kɛ nka chauffeur tɛ wele convoyeur tɛ wele syndicat tɛ wele n'i y'u wele to yan dɔrɔn ko mobili jɔlen don sira kan a ye na mobili bɔ sira kan faama b'u wele o dɔrɔn de la mais minnu yɛrɛ ni u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ donnen don nin ko in na olu tɛ ɲininka nin ye sɔgɔmada in na an ka micro kan ye k'a fɔ ɲɛmaaw ye AES ka ɲɛ a n'a ka tiɲɛ maaw n'u bolominɛw lakanani taa ni ka segin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ bɔra ka min fɔ sa ko olu ta a b'olu fɛ yen dɛ nka sɔngɔ tɛ yen k'a fɔ ko 1000 sara diyagoya la nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin Amara a kana k'i na ko mɔgɔw tɛ nin kalama han nin tɛ ko kura ye dɛ mɔgɔ bɛ mobili kɔnɔ bɛɛ bɛ nin kalama 31 daminɛ se wagati selen poste dɔw bɛ ka bɔ Moti ka na Bamakɔ olu nana n'u ka sɔngɔ ye fo 600 400 na sisan a kɛra mun ye papier b'i bolo papier t'i bolo n'i bɔra jamana fan fɛ i bɛ 600 sara olu poste la i bɛ tɛmɛ i bɛ don Mali kɔnɔ papier ko yɛrɛ a tɛ e ka wari sara dɔrɔn bon aw ko an ka jamana lakana bamanciwale njugawale kɛbaw olu de bɛna marifa ta ka don mobili kɔnɔ u t'o kɛ o ayi u bololankolo de bɛ don ka na o minɛn minnu sɔrɔ yan fana donc minnu bɛ nin baara ninnu na u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'o y'a sɔrɔ dɔ kan ka fara u sara kan dɔ kan ka fara u ka prime kan dɔ kan ka fara u ka fɛnw kan ne tɛ n'u kan tɛ min faamuya poste de sécurité ni wari minɛ tiɲɛ na o kan ka ɲɛɲini wa a caman bɛ ka bɔ Mopti ka na Bamakɔ a caman de bɛ yen hali Gawo bɔda ni Gawo donda ninnu na sisan a bɛ yen fana Seware Douanza a bɛ nin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw lakanali aw bɛ wari minɛ sécurité a lamɛn han poste de sécurité ne tora wari minɛ na ni mɔgɔ min kan ka na e kama o bɛ se k'o natɔ ye cogo di an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Amara an y'a fɔ n ko kunun ko furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye ale tun bɛ Kulukorokaw fɛ yen kunun tile bɛɛ kɔni ɲɛmaa a y'o kɛ Kulukoro a donnen Kulukoro Kayokaw fɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko complexe Mali Arena o gabakuru fɔlɔ a taara o da min ye mege tan kɔnɔna na ye maa bɛ yen ko sen kun b'a yɛrɛ la se b'a yɛrɛ la ko Arena in ye ɲɛmaa yɛrɛ ka kuma na ko ni maa min ye ko kɛ ko bɛ k'i ye farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu bi n'olu kɛlen don ka Mali nisɔndiya kosɛbɛ o ye basikɛti ye bololabundulati ko a kɛ kun ye ka olu ka se ka so sɔrɔ min ye nin birikiden fɔlɔ in dalen Amara a bɛna na yɛlɛmaba don an ka basikɛti ale taabolo la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na min ye yɔrɔ in ye a filennama don filen kɔrɔ min bɛ o la o dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ wa min ye an yɛrɛ ka jamana a tabiya
tamasiyɛnw caaman kɔrɔlenw b'a la seko ni dɔnko ta nasira fɛ so in maa ba tan bɛ se ka don a kɔnɔ hali e bɛ se k'i sigilen to a dumunikɛyɔrɔ la ka bɔlɔntan lajɛ wa min ye musculation kɛyɔrɔw ye olu fana bɛ a kɔnɔna na Mali Arena in a bɛna yɛlɛmaba don farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ taabolo la an ka jamana kɔnɔ lajɛw bɛ se ka k'a kɔnɔ jɛɛrɛw bɛ se ka k'a kɔnɔ fɛrɛkɛnɛw Amara olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi Mali Arena in ale kɔnɔna na min ye birigiden fɔlɔ dali hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna n'o ye Abdul Kasim Fanba ye a ko ko nin ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛna an ka farikolo ɲɛnajɛ ale y'an ka bonya kosɛbɛ diɲɛ seleke naani o bankun kan a ko jamanakuntigi ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw ma k'olu ka ca bi kosɛbɛ ko min ye nin ye ni nin banna ko a kɔni na Mali jɔyɔrɔba min n'an bɛ k'olu ɲini yaasa ka se ka diɲɛ ɲɔgɔn yebaw bisimilaliw kɛ k'a bɛna o nɔgɔya kosɛbɛ don nataw olu kɔnɔna na min ye jamanakuntigi a bɔlen kɔ Kayokaw fɛ yen a nana Kulukoro yɛrɛ dugu kɔnɔna na sisan min ye Kulukorokaw yɛrɛ fɛ yen ye birigiden fɔlɔ wɛrɛ a taar'o da a bɛ fɔ min ma sa ko bulon dugutigi bulon o birigiden fɔlɔ a y'o da i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye laadalamaw ye k'olu ta k'u don ba la k'u sankɔrɔ ta fɔ k'a don an ka jamana sariya sunba kɔnɔna na min ye furancɛla fanga maaw u y'o kɛ ko sabula laadalatigi minnu don seko ni dɔnko tigi minnu don an ka kokɔrɔ matarafaba minnu don u fana jɔyɔrɔ kan ka ye jamana kɔnɔna na dugutigi bulon in o biriki fɔlɔ dali hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen CNT ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale tun bɛ yen premier ministre tun bɛ yen ka taa se Kulukoro gouverneur ma n'o ye colonel Lamine Kapori Sanɔgɔ ye min ye alu tamura ye ni ale ye Kulukoro maire ye Kulukoro donsow bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen an terikɛ Amari Jalo ale fana tun bɛ a ko in kɛnɛ kan ye min ye so in ye Amara a bɛna na kɛ dukɛnɛ belebeleba ye ka min ye dugutigi bulon belebele k'o fana k'a kɔnɔ mɔbili jɔyɔrɔw baarakɛyɔrɔw maaw ni lafiya yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na laadalako hukumu kama fana u ye fɛɛrɛ fana tigɛ yaasa lakodɔnni o ka se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo nin min filɛ nin Amara ko nin kan ka kɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na sabula kabini furancɛla fanga maaw sigira laadalatigiw ni kabilatigiw ka olu don ba la u y'a siɲɛ fɔlɔ kɛ san 2023 min ye o kɛnɛ sigili ye sen kan sa yaasa ka se ka o sinsin n'i ma ɲɛ k'i ye dugutigiw don ba la Amara sigiyɔrɔ ka y'u la donyɔrɔ ka y'u la baara dɔw bɛ yen mun bɛ se ka kalifa u la n'o bɛɛ tɛ taa kiiri bulon na o ka se ka ye min ye ni laadanama ninnu ye olu ka se ka baara kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma ani kotɔn ɲɔgɔntala kɔnɔna na sabula ko caman bɛ yen ni dugutigi da donn'o la n'o sarala dugutigi la o bɛ se ka ɲɛnabɔ dugudenw u ye jamanakuntigi a fo a ka nin wulikajɔ ni a ka nin baaraba in na Amara kunungo Asimi Kulukoro kɔnɔna na an ka jɛ ka o ja fɔlɔ olu filɛ.
alsa kulukorokaw fɛ min ye emiya kɔnɔna na emiya ale bɔko 46 jamanakuntigi o kɛnɛ fana tun bɛ a bolo kan min bɛ n'o ye Boubacar Sadasi tɔgɔla kan ye kulukorokaw fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn laadala ko emiya ale kɔnɔna na sa ekɔliden minnu bɛ n'olu tilara kalan na n'o o ye emiya maaw ye olu ka bɔli o ko ɲɛmaya fana tun bɛ furancɛla fanga ɲɛmaa bolo Général d'armée Asimi Goïta amara maa minnu bɛ yen n'olu kɔni tilara nin kalan in na maa 255 maa wɛrɛw jamana wɛrɛ maaw olu ye maa 11 ye a la min ye jɛkulu in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sa u y'a tɔgɔ ta k'a da Général de brigade Tumani Sisogo la ale yɛrɛ chef d'état-major y'a baara k'an ka jamana kɔnɔ lasigidenya baara a y'o fana kɛ maa min don danaya maa tun don yɛrɛ di ka faso lataa ɲɛ ka faso kanu ka faso baara kɛ a y'o kɛ min ye colonel Abdoulaye Kulibali ye n'ale emiya commandant ye a ye bonyamasegi kɛ Général de brigade Tumani Sisogo ye k'a yira sa k'a fɔ a ye baara min kɛ sɔrɔdasiw ka gun kan o ye misali bɔ o de y'a to bi yɛrɛ di ani baara ni danaya ni tilennenya ni laadiriya min tun b'a la baara la faso kanu ni hukumu kɔnɔna na ani diɲɛ fantan 4 fɛ ko y'a to sa u ye nin denmisɛnnin ninnu kɔni ka jɛkulu tɔgɔ ta ka d'a la sɛbɛnw kɛnɛ kan yen min ye baro kɛlɛtigi ye ale fana ye kibaruyaw di ka kɛ ni kalanso in a baara kɛcogo ye n'o ye Boubacar Sadasi tɔgɔla kalanso in ye sɔrɔdasiw tɔgɔ la amara bɛ Boubacar Sadasi dɔn fɔlɔ e tɛ Boubacar dɔn ale de kɛra ministre de la défense ye a ko sariya takun sariya a kan ka labato de Boubacar Sadasi ale de CMDT mara Boubacar Sadasi kɛra ministre de la défense ye san min Alpha ka waati la dɔw ye grève dɔ kɛ sɔrɔdasi kunna a y'a bɛɛ gɛn ko sariya ko o de kan ka bato a fana kun ka foro b'a bolo Tienfala a n'a terikɛ Moritani ka dɔ fana tun ye ministre Moritani u ye sirabaga kasara de y'u sɔrɔ o foro in sira kan Kulukoro sira la Tienfala ale kɔni su donnen don a yɛrɛ ka foro kɔnɔna na Tienfalakaw fɛ yen san o san san yɛlɛma na mɔgɔw bɛ taa yaasa ka se k'a wale ɲuman dɔn u ye emiya tɔgɔ ta ka da ale la i kɔni bɛ madame Si dɔn madame Si burankɛ don Ousmane Si kɔrɔkɛ don sisan kɔni y'a dɔn i kelen tɛ sisan dɛ Boubacar Sadasi ale tɔgɔla kalanso in kɔnɔna na sa o ɲɛmaa fana ye tanuni kɛ o kɔfɛ sa baro kɛlɛtigi n'o ye Général de division Umaru Baro Jara ye ale fana ye laseli kɛ ka kɛ ni kalan in ye a ko nin ye donba de ye min ye maa minnu jɔlen filɛ nin ye n'o ye maa 255 in ye a ko ma u kan ka kɛ misali ye u kan ka bɛn ni kelenya sinsin wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na baara min bɛ n'o kalan kɛr'u kunna u k'u jija k'o miiriyaw t'u la ka se ka baara kɛ don nataw la ka jɛ ka baara kɛ ka faso kanu wulikajɔ ni cɛsiri ni timinanja u k'u t'a la ye ko wa ko minnu filɛ nin ye n'olu kan ka taa wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna na k'u ka bagajiw labɛn han amara min ye taali ye a waati selen ye nin ye kɔfɛ sa furancɛla fanga ɲɛmaa yɛrɛ Général d'armée Asimi ale yɛrɛ kuma ta baaraw bannen kɔfɛ kunnafonidilaw olu ɲɛma a ko nin janvier kalo tile 15 in k'a bɛ don Mali so k'i joli di faso ma k'o de dayɛlɛlen filɛ nin ye u ye nin ye k'o ye garisigɛba de ye cɛ bɛɛ tɛ se ka o sɔrɔ min ye sɔrɔdasiw ka gun ka maa mafalen minnu bɛ yen minnu y'u cɛsiri a y'i da don o la wolomasiri tabaw fana ye baara minnu kɛ nin waati laban na ka Bamaɲɔgɔlen juguya wale kɛbaw k'olu ka yɔrɔ caman da walo k'o filenkolonci k'o da kolonci k'u ka ɲɛmaaw caman minɛ Asimi ye ji da nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛ kan k'a ɲini ekɔliden kura bɔlen ninnu fɛ sa n'o ye sɔrɔdasi kuraw ye u k'u jija baara min kɛlen don bi u ka se k'u jija k'o kɛ ko wa fana u ka kulu tɔgɔ dara maa min na n'o ye Général Tumani Sisogo ye u k'u jija koyi u ka kɛ o ɲɔgɔnna ye u k'u sen da o senda yɔrɔ la maa min bɛ yen n'o ye Bɛda Amara o ye Macamu Sanu ye Bɔbɔkɛ Kamale ale de kɔni ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye kalan in kɔnɔna na 16 buruburu 43 ale de kɔni kɛra major de la promotion ye wa min ye bonyamasegu caman kɛra ale sɔrɔdasi minnu bɛ yen sa n'olu ka kɔrɔ ni ninnu ye
olu y'u ka jala d'u la ka bamuru k'o ta k'o d'u ma an ka taa emiya yɛrɛ kɔnɔna na waatinin kunkurunin dɔ bɛ yen an ka jɛ k'o filɛ. Le sous-lieutenant Machamou Sanou Chimali, elle est major de la promotion, puis lieutenant de brigade Kumani Sissoko. Il a obtenu une plan de 16,443 sur 20. Son exemplarité pour le métier des armes a conduit à l'école militaire de Dakar. Alisa kulukorokaw fe Amara an bɛ taa an ka cɛkɔrɔba ni o ye Jara Ashi ye ale tɔgɔla farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ n'o ye ndulati kɛnɛ ye ale la kurakurayara Amara inauguration tɛ dɛ sabula ndulati kɛnɛ inaugurera a mɛnna nka a la kurakurayara de ye k'a latɛmɛ maaw ka bolo kan baaraw banna pewu min ye kulukorokaw ka Jara Ashi ye ale de kun ye député maire ye Kulukoro kɔnɔna na an bɛ moriw n'a dɔgɔw n'a kɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo Kulukoro n'o ye jaralakaw ye Kulukorokaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire yayi an b'a fana fo k'a singare ka nun singare fana fo yan sabula olu bɛɛ lajɛlen Kulukoroka ani moriw fo fana kɛnɛ kan yen Farancɛla fanga ɲɛma ale bisimilara maa min fɛ sa o kɛra CNT ɲɛma ye sabula min ye Abilayi ye ale kun taara a ka soutenance la kɔfɛ sa premier ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna o tun bɛ yen Kulukoro gouverneur a n'a nɔnaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yen i ye waleya in ye sa terrain jamanakuntigi a ye juru tigɛ pewu ka don ka na yɔrɔ in kɔnɔna na sa min ye Jara Ashi ye bi baara kɛra yaasa o ka se ka kɛ a kɔnɔna na a bɛ fɔ yɔrɔ min ma sa ko vestiaire n'o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔyɔrɔ ye ndolati la ni mi-temps bɔra u taa yɔrɔ min u ye yen dilan ɲɛgɛn kɔni u y'o k'a fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ kunnafonidilaw ka sigiyɔrɔw bɛ yen maabaw n'a b'a fɔ ma ko salle VIP o fana bɛ a la u ye yɔrɔ dɔ fana dilan sa arbitre olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ yɔrɔ min na o fana bɛ a la Amara nin bɛɛ lajɛlen subahana mansin kuraw olu de bɛ a la min ye a binkɛnɛ yɛrɛ ye segikɛr'o ka tewu k'o dilan k'o ɲɛ jiboli siraw yaasa bin kana sigi a ka fiyewu u y'o fana dilan ndolati kɛnɛ in a bɛ se ka maa ba 4 ani 600 a bɛ se ka o ta sigiyɔrɔ la nka n'a ka d'an ye a bɛ se ka don fo ka taa se maa 10,000 ma a bɛ se ka jɔ dɔw bɛ se ka jɔ a kɔnɔna na min ye a kɛrɛfɛ sow ye minnu jɔra ka fara a kan o ye maa minnu b'a fɛ ka musculation kɛ olu ka yɔrɔ bɛ yen min ye piscine ye piscine semi olympique o fana bɛ yen u ye ndolata yɔrɔ dɔ fana dilan kɛrɛfɛla la n'o ye ndolata yɔrɔ fitinin mankanni ye Amara an n'a ɲɔgɔnnaw n'an bɛ fɛ ka taa an fari foni an bɛ se ka taa yen basket kɛ terrain tennis terrain volley terrain handball terrain min ye furakɛlikɛyɔrɔ ye ka taa fara groupe électrogène n'o ye 700 kVA ye o bɛɛ lajɛlen o bɛ yɔrɔ in na
kɛnɛ kan yen yen ne jamanakuntigi ye dantigɛli kɛ bamanankan na ka foli kɛ sifinnakaw ye ka foli kɛ Mali farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye ka foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye min ye Asimi Goyita a ka dantigɛli min kɛra a mara bamanankan don an ka jɛ ka ale lamɛn. An bɛ Ala barikada Ala bɛ bi don an bɛɛ la Ala y'a tigɛ biri an ka se ka na Kulukuru an ka na bɔ ye ka na baara min bɛ sen kan ka na dɔw kurumakari ka na dɔw baara daminɛ o baara fɔlɔ an y'o daminɛ Kulukoro an bɛna terrain dɔ bila an ka sifilaka minnu taara ɲɔgɔndan la Afrique du Sud basket la olu ye wuli ka jɔ kɛ cɛw jɔ jɔyɔrɔ la ka o jɔnjɔn ta musow fana jɔ jɔyɔrɔ la o jɔnjɔn ta ni y'a siɲɛ fɔlɔ k'a kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna yɛrɛ kɔnɔ an bɛ foli bila an ka passerekɛlaw ye bamananw b'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ i ma deli ka fɛn ɲɔgɔnna sɔrɔ i bɛ ko kɛ i ma deli ka ko ɲɔgɔnna kɛ donc an ka passerekɛlaw cɛw olu ye trophée ta musow ye trophée ta ni y'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ Mali kɔnɔ donc comme i ye ko kɛ u ma deli ka ko ɲɔgɔnna kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fana ɲɛɲini ka ko kɛ ko fana ɲɔgɔnna ma deli ka k'u ye fɔlɔ o de senfɛ an bɛna stade sigi sen kan k'a d'u ma fo bɛɛ k'a faamuya an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ tɛ sɔrɔsi kɛlɛ dɔrɔn kɛlɛ ye maliyɛn i mana bila baara bɛɛ la baara fɛn fɛn na i kan k'i jɔ o yɔrɔ la k'o ka ɲɛ i bolo o de kɛlɛ ye a ka kan mɔgɔ mɔgɔ ni jamana kunna wolo jamana bɛ kunna wolo an b'o fɔ k'o la pɛrɛpɛrɛ bɛɛ ɲɛna o tɛmɛnen kɔ an nana an ka dugutigiw ka bulon biriki fɔlɔ da n'i y'a jateminɛ ko caman b'an sɔrɔ bi bi in na o y'an ka jamana lafu k'an ka jamanadenw lafu a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ten de don ten tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ labɛn a bɛ kɛ dɔ ka laɲini kama a bɛ kɛ dɔ ka sɔrɔ sira kama donc nin si tɛ fu ye nin bɛɛ labɛnna pour que an ka jamanadenw bɛ se ka lafu an ka jamana bɛ se ka fu dɔ ka nafa sɔrɔ sira kama dɔ ka ɲɛtaga kama o de kɔnɔna la an jateminɛ kɛ yɛlɛmani na diɲɛlatigɛ kɔnɔna la an bɛ ka fɛn caman kɛ yan an y'a fɛn kunfɔlɔ sɔrɔ tubabuw de bolo mais o ko sigi o baara min sigira sen kan fanw fara fara ɲɔgɔn kan an y'a jateminɛ an ka dugutigiw u bolo bɔra baaraw la u bɔra u jɔyɔrɔw la jɔyɔrɔba tun t'an ka dugutigiw la bilen o de kɔnɔna la an y'a ɲini sariyasunba kɔnɔna la ka dugutigiw k'u bila ba la k'u jɔyɔrɔ ka sigi u ma jamana maracogo la wa an b'o foli bila duguladenw dan tɛ foli mun na n'i y'a jateminɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jɔyɔrɔ mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ jɔyɔrɔba kelen a bɛ na dugudenw n'u jɔyɔrɔ don ka bɔ dugudenw na ka na se dugutigiw ma maire tɛ se ka dugutigi ka baara ka nɔ cogo si la comme dugutigi fana tɛ se ka maire ka baara ka nɔ cogo si la donc dugutigiw u jɔyɔrɔ o bɛ jamana ka ɲɛtaga la dugutigiw u jɔyɔrɔ o bɛ jamana ka basigi la dugutigiw u jɔyɔrɔ o bɛ jamanadenw ka bɛn na o de y'a a ka kan an ka dugutigiw an k'u bila ba la o de y'a to an nana bi ka na u ka bulonba ka na a biriki fɔlɔ da bamananw b'a fɔ ko yiriguru k'a mɛn o mɛn ji la k'a tigɛ banba ye donc o b'a yira k'a fɔ an ye maliyɛnw de y'an farafin de an n'an ka lamɔcogo don an n'an ka taabolo don a mana kɛ cogo o cogo n'an ma olu matarafa an b'an ta bila an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ta kɛ donc an bɛ kɛ sidɔnbali ye o de a ka kan an ka dugutigiw an k'u jɔyɔrɔ d'u ma o jɔyɔrɔ min ye jamana ka bɛn na jamana ka lakana na donc o de y'a to nin baara min na daminɛ an y'a daminɛ Kulukoro n'Ala sɔnna a ma région tɔw bɛɛ ta bɛna sigi sen kan kelen o kɔnɔ an bɛ dugutigiw fo dan tɛ foli min na k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ fo dan tɛ foli min na an ka ladatɔ mɔgɔw k'u bɛɛ fo dan tɛ foli min na sabula u ka wulikajɔ bɛ y'a to basigi bɛ jamana kɔnɔ bi bi in na bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ an ye ɲinan san bila dɔnko ni seko hukumu na ko yiridɔn sodɔn ɲɔgɔndɔn yɛrɛ tɛ fo an ka kan yɛrɛ an banna an ka lamɔ kɛcogo la ka mɔgɔ ka lamɔ cogo ta an banna an ka taabolo la ka mɔgɔ ka taabolo ta o de y'a to an ka jamanadenw lafura an ka jamana lafura diɲɛlatigɛ la ten tɛ yen jamana bɛɛ n'a ka dɔnko ni seko don jamana bɛɛ n'a maracogo don jamanadenw duguw bɛɛ n'u ka fɛɛrɛw don n'u kɛcogo don an tɛ se ka kɛ i b'a fɔ tubabuw an ka nin ka fɛn dɔw matarafa sabula da kan an ka denw lamɔcogo o tɛ kelen n'i y'a ye bi bi in na an bɔra an ka lamɔ la ka tugu ka lamɔ kɔ faw tɛ bonya bilen baw tɛ bonya de b'a kunfɛ donc a tɔ to a ka kan bi an ka segin an yɛrɛ ma n'i ye denko ni seko ta
i ɲɛ bɛ jamanaba fɛn la bi jamana ko mɔgɔ bɛ ka ɲɛb'u fɛ a kana yɔrɔ jan dɛ a fanba ye dɔnko ni seko de parce que dɔnko ni seko a bɛna fɔ adamaden ɲinkun ni ɲin t'i la est-ce que i bɛ balo tɛ balo dɛ donc seko ni dɔnko o ɲinkun de donc a kan ka bi an ka segin an yɛrɛ ma an bɛ kɛlɛ min na bi an tɛ se ka kɛlɛ kɛ tant que an ma segin an yɛrɛ ma tant que an man k'an yɛrɛ parce que an ka fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan o de y'a to bɛnw sabatira o y'a to kɛlɛyaw sabatira o de y'a to an ka ɲɛtaga sabatira sisan an ban'o bɛɛ de ma an fil'o bɛɛ de ma an ɲinkir'o bɛɛ de la an kan k'o bɛɛ de dabila fo an ka segin an yɛrɛ ma an bɛ maliko kura mun na a tɛ taa maliden kura kɔ maliden kura o ye hakilina kura ye jogo kura lamɔ kura u b'a fɔ k'e kana janfa kɛ e kana fadento dun sisan ɲagamina dɛ mɔgɔ baden bɛ bi minnu bɛ fadento dun mɔgɔ baden bɛ minnu bɛ jamana janfa n'i y'a jateminɛ ala an bɛ yuruguyurugu kɛlɛ mun na u y'a don adamadenw kun na sisan ko n'i ma sɛnɛ k'i ye dangaden ye o de tɛna mɔgɔw kun na fanko de bɔ mɔgɔw kun na a tɛ taa fo hakiliw de ka yɛlɛma parce que an bɛ kɛlɛ mun na kɔnɔna kɛlɛ ani kɔkan kɛlɛ de an b'o de la bi bi in na bon a bɛɛ kɛlɛ lakana kɛlɛ b'a la nafasɔrɔ sira kɛlɛ b'a la donc o ye mun ye n'an yɛrɛ ma wuli k'an jɔ an ye mɔgɔ to kɛlɛ k'an ye dɛ donc i fana se k'o kɛlɛ kɛ fo n'a y'a sɔrɔ hakilinata dɔ de t'i kun na adamaden ni bankun t'i la i bɛ sɔn ko bɛɛ ma n'i y'a fɔ ko tɛnɛn karisa aw tɛnɛn nin ye an ka dugu tɛnɛn nin ye an ka jamana tɛnɛn nin ye o bɛɛ ka adamaden bila hukumu dɔw kɔnɔ hukumu b'a to a bɛ k'a yɛrɛ ye baara bɛ kɛ ka ɲɛ bon ni tɛnɛn tara adamaden na i bɛ sɔn sonyɛni ma i bɛ sɔn ka jigin jamana i b'a janfa i b'i ka du janfa i b'i ka denbaya janfa i bɛ jamana janfa laban na an bɛ malikura ko min kɔ n'o ye maliden kura ye o bɔra ka se k'a bila sen kan foyi tɛ se k'o baara kɛ ni dɔnko ni seko tɛ n'i taara jamana wɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ an ka artisan ka tableau n'u ka chaîne de bɛ bureau ni fɛn kɔnɔna la mais i bɛ an yɛrɛ fɛ foyi sa an yɛrɛ bannen b'an ka fɛnw ye an de dalen b'an ka fɛnw na faso kanu hakilina don jamana dɛmɛ hakilina don ka jɛ fɛn dɔw kɔ hakilina don n'i y'a jateminɛ bi bi in na an bɛ foli bila armée sɔrɔsikɔrɔw la bi bi in na mali sɔrɔsikɔrɔ bɛɛ wililen bɛ k'u jɔ armée ye n'a ka d'u ye bi bi in na u b'a fɔ ko k'an k'an lafiya an ta bɔra a la mais bi a bɛɛ wililen k'u jɔ armée ye parce que i b'a sɔrɔ olu ka waati la u y'a ɲini ala fɛ ka se ka ko dɔ kɛ ala ma latigɛ o ye donc sisan ni ala y'o latigɛ anw ye u bɛɛ bɛ ka wuli k'u jɔ mun b'a to a bɛ se ka ɲɛ cogo min na o ye faso kanu de ye bɛɛ k'i cɛsiri sabula da kan an ye sira dɔ de ta segin o tɛ sira mun na ni kɛlɛ an b'a kɛ an ka jamana ka basigi kɛlɛ an b'a kɛ jamana ka nafasɔrɔ sira kɛlɛ an b'a kɛ jamana ka basigi an b'a kɛlɛ kɛ jamana dɔ ka bɛn an b'a kɛlɛ kɛ donc n bɛ wele kan bila maliyɛnw ye a tɛ taa an ka bɛn parce que an jamuw tɛ kelen an tɔgɔ tɛ kelen mais an bɛ jɛn o jamana in na donc an k'an jija o jamana in ala k'an kisi n'a ɲagamina e bɛ kɛ dunan de o ne mali bila e kɛ dunan de n'a ɲagamina ala k'an kisi ka n'a cɛ ja ne ye mali bila e bɛ kɛ dunan de o e bolo maliyɛn la pewu a fɔ ko nin maliyɛn de o tigɛ de bɛ sira yɔrɔ la ko nin maliyɛn donc gɛlɛya mana cogo o cogo an ka fɛlako to yen an ka mɔgɔ ko an k'o to yen an ka jamana matarafa f'an ka dɔn jamana de bɛ bɛɛ sanfɛ bi nin b'a la sini mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a la ni nana cɛnni sɔrɔ jɔn b'a dilan i ye donc nin y'an dakan de mun sɔnna an dakan don mun ma sɔn an dakan don wa kɛlɛ fana an b'a kɛ sini an kana sɔn sini a fɔ an ka kabila mɔgɔw ɲɛna a fɔ an buruju ɲɛna ko gɛlɛya bɛ na jamana kɔnɔ k'i fa i ba i den i bɛnkɛ a ye jamana janfa an kana sɔn o ma n'i y'a ye jamana in bɛ bi la n'i y'a jamana ye bi sɔrɔ dɔ de fana y'a kɛlɛ kɛ dɛ dɔ de jin tora a la dɔ de ka nafolo tiɲɛna na dɔ de joginna na ni kɛlɛ kelen an b'a kɛ ni mun ma labɛn o k'i labɛn ni mun labɛnnen don o k'i cɛsiri n'i ye gɛlɛya wililen sisan dɔ b'a kɔfɛ dɛ donc an kana sɔn an ka na a ka bɔn an kana sɔn o ma dɛ ko ni dɔ ka bama sa dɔ ka nan tɛ an kana sɔn an ka ba ka sa k'a fɔ hali bi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka bɛn jamana kelen de b'an bolo donc
k'a ɲini ala fɛ ala min bɛ se ko la ala ka basigi lana jamana kɔnɔ ala ka jamanadenw ka bɛn n bɛ foli bila jamanaden bɛɛ la dan tɛ foli mun na ka tulobaw k'aw fo a tɛ bɔ n kɔnɔ k'aw fo dan tɛ foli mun na. An bɛ segin ka na kibaruya tɔw la Amara kabini kunu sɔrɔ premier ministre n'o ye général d'armée général de division Ablaye Mayiga ye ale bɛ Ganakaw fɛ yen min ye Gana a taara ye jamanakuntigi ale ka ci la yaasa ka taa bataki dɔ di Gana jamanakuntigi kura ma n'o ye John Dramani Mahama ye ale min ye fanga ta dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a dɔn k'a fɔ fanga ta in hukumu kɔnɔna na ale tun ye maaw bila ka na yan ko yaasa Mali ni Gana bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka Asimi ale wele a ka se ka taa ale ka fanga ta kɛnɛ kan Mali premier ministre o kun kan ka taa nka waati laban na an y'a ye k'a fɔ Mali ka Mahama ye lajɛ in kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na sa Ablaye kɔni bilara ka taa tile 2 baara la Ganakaw fɛ yen kunungo surɔ ale ni Ablaye Diop u bɛ ɲɔgɔn fɛ jamanakuntigi ka Mahama Nagakɔrɔma min bɛ n'o bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko la o fana bɛ a la min ye général de division Ablaye Mayiga ye a selen kunungo sufɛ a kun bɛnna Gana pankurutigi kana na fɔ min ma ko Kotoka yen sa maa min bɛ yen n'o y'a bisimila sa o ye Mariata Brɛw Apia Opong ye ale yɛrɛ ye jamanakuntigi o Nagakɔrɔ baarakɛla ye u ka kiiri minisiri kɔrɔ o don Gana kɔnɔna na o de ye a kunbɛn Mali lasigiden min bɛ Ganakaw fɛ n'o ye Umaru Konate o fana tun bɛ kɛnɛ kan maliyɛnw caman fana bɔra ka na min ye premier ministre ale kunbɛn ale ni AES maaw Burkina Niger u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye premier ministre a bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka ɲɛ o de la sa ale ni Ablaye Diop ka taa fara jamanakuntigi Nagakɔrɔmɔgɔ in kan n'o o ye Fatou Binta Diop ye olu bɛɛ lajɛlen u kunbɛnra pankurutigi kɛnɛ na ka tila ka foli ni tanuku ye jamanadenw fɛ yen kɛnɛ kan sɔgɔmada in na sa ni ala sɔnna ma min ye premier ministre ye a ka baara fɔlɔ o ye ka taa u ka faama sigiyɔrɔ la yaasa ani jamanakuntigi u fila bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min sɛbɛn min dira ma Mali ɲɛmaa tɔgɔ la ka t'o di Gana jamanakuntigi ma a bɛ t'o sɛbɛn di Amara n'o bɔra yen sa tile kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ ani AES jamanaden minnu bɛ yen ani olu fana bɛ na ɲɔgɔn ye ka ɲɛfɔli kɛ baaraba minnu bɛ sen na o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ani u kan k'u kɛcogo dɔn cogo min na Gana ale jamana kɔnɔna na an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko Gana yɛrɛ fana farala jamanaw kan jamana minnu y'a yira sa k'a fɔ farafinna den kɔni i bɔra yɔrɔ yɔrɔ n'i bɛ don Gana visa ko kuma kɔni o t'a la tuguni fo n'a sɔrɔ sa ni e kɔni kɛlen don ka nanzara nationalité ta dɛ n tɛ kɔni n'i kɔni sera Gana visa ko tɛ yen tuguni yɛrɛma hɔrɔnya la kurakurali hukumu kɔnɔna na Sijo Tabani maaw ye kuma di Bulan Baro ma n'ale Sinidi Faso yiriwa tɔnden ye a ko min ye yɛlɛma hɔrɔnya la kurakurali in wuli ka jɔ kɛra ka bɛn ni ko min ye o kun ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin an ka Mali ma gɛrɛntɛ min n'a bɛ adamadenya sɔsɔ ni taabolo foyi t'a la n'a bɛ sariya sɔsɔ a ko min ye don in ye donba don Mali politiki bankun kan ko maaw kan ka dɔn k'a fɔ ko a kan ka minɛla min na o ye k'a fɔ don belebele don Bulan ka fɔla sa ko min ye nin don in ye a laɲɛnɛmayali k'o ye jagoya ye politiki maaw bolo sabula a b'a to min ye CEDEAO kun ye ɲangini min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an ye jaabi min sɔrɔ a la ka kɛ ni assise de la refondation hukumu kɔnɔna ye k'o de ye nin ye ko bi ko min ye 14 janvier in ye sa k'a kan ka kɛ sababu ye maaw bolo bɛɛ ni kelenya ka furancɛla fanga k'ale senkɔrɔma dondo yaasa fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maliyɛnw ka gɛlɛya la ko ale hakilina ye o ye maa filanan min bɛ yen ni tamani maaw ye kuma dɔw ma o ye Dr Modibo Sumare ye Modibo Sumare ale bɛ jɛkulu kunna sa jɛkulu min bɛ yen bi ni o ye AFD ye bɛrɛbɛrɛlitɔw ni fasoden tɔn jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ale ko kabini san 1960 san ko Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ koyi ale bolo fɛɛrɛ ni dabali de kan ka tigɛ bi kuranko gɛlɛya min bɛ an na sɔrɔko gɛlɛya min b'an na lakanako degun min bɛ o kɔnɔna na ko k'o furakɛ a ko maliyɛnw ko souveraineté ko problème t'an na han yɛrɛma hɔrɔnya ko problème k'o ti Mali la fi o gɛlɛya tɛ Mali la min ye gɛlɛya min bɛ Mali kabini san 1963 ko yɛrɛma hɔrɔnya ko o b'an fɛ yan Dr Modibo Sumare ko ten ko gɛlɛya min b'an da la bi k'o ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka lakanako la ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka société baw ale ni an ka jamana baarakɛyɔrɔ baw olu minnu bɛ bi ale ka fɔla n'olu bɛ ka datugu ko ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la min ye kuranko ye ko ka fɛɛrɛ sɔrɔ la sɔrɔ ko sɛnɛko ko o de ye jamanadenw ka hakilina fanbaw ye
ko démocratie ko sinsin ko dilido ka kuma di jamanadenw ma yaasa an bɛ se ka taa kalata la cogo min na transition in ka ban pewu ko o de kɔni ye olu fɛla ye ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko ka 14 janvier ko o ɲɛnamaya wa ko kɔni t'ale fɛla ye Amara b'a yira maaw la sa k'a fɔ min ye 14 janvier hukumu kɔnɔna na n'o ye janvier kalo tile 14 ale hukumu kɔnɔna na sa ministre kɔni bilara ka taa jamana fan caman fɛ yaasa ka se ka don in ale la ɲɛnamaya premier ministre kunun ko kabalakaw fɛ yen ale ye a ka thèse o baara kɛ min ye général de division Ablaye Mayiga ye a kɔni kun taara kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ mun ye kalanko kiiritigɛla a bɛ fɔ masa ko jury maaw bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko kunun baara kun ka ca kosɛbɛ nka Ablaye jamanakuntigi jɛra ale ma waati min na kulukorokaw fɛ yen n'u bɛ ka taa ndolatikɛrɛ jara Ache ale kurumo karili kɛ yaasa a bɛ se ka na kabalakaw fɛ yen Amara kabala nana cogo di Ablaye ye kalan in daminɛ k'a to Algérikaw fɛ yen min ye kalan in ye a kunfori waati a n'a lajɛ waati selen o y'a sɔrɔ jɔyɔrɔ min b'a bolo bi o jɔyɔrɔ t'a to a ka se ka taa Algérikaw fɛ yen baaraw ka ca premier ministre ya jɔyɔrɔ ni ko hukumu kɔnɔna na a ye laɲini kɛ o kalanso fɛ Algérie u k'a to ale ka soutenance ka na kɛ a nagakɔrɔ ya Bamakɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko université ninnu ni kalansoba ninnu Amara u bɛɛ lajɛlen kolosolo don ɲɔgɔn na yamaruya dira sa ko kana baara in kɛ kabalakaw ka université la i b'a dɔn Kamesi ka jamanaw la bi jamana min bɛ yen n'o bɛ tenga yɛrɛ kosɛbɛ o ye Mali ye kalanko la han ko kama u jɛra n'a ye sa min ye Ablaye a ka soutenance min bɛ tali kɛ mara kɛcogo kan min ye marabolo yɛrɛ fɛɛrɛ kura mun sigilen don o la k'o don sen na ka se ka baara kɛ n'o ye a y'o min kɛ école internationale administration Alger la n'o kalan kun daminɛna fɛ san 2016 k'a kun ye doctorat yɛrɛ sɔrɔ o la koyi doctorat min bɛ yen sa n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ko ta nasira la ale ni mara kɛcogo la a bɛ fɔ ma sa ko doctorat en business d'administration min ye institut de gestion planification ye Algerikaw fɛ a kun y'o sɔrɔ Amara o de kɔfɛ a ko k'a tɛ se ka dan o ma koyi ko fo min ye mara yɛrɛ kama bɔli baara ye dɛ ka mara sinsin maaw n'u bolominɛnw ani jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min jɛya ni baara kɛcogo ɲuman na a y'i kɛ o fana kan o de senfɛ sa kalankuncɛ kalan in ni a b'a fɔ o ma ko soutenance a ye yamaruya ɲini o kana kɛ Bamakɔ yan ma mafalen caman kɔni tun b'a kɛnɛ kan min ye professeur baw minnu ye n'olu bɛ diɲɛ kɔnɔna na sa olu caman nana Amara directeur de mémoire yɛrɛ a nana tɔw bɛɛ lajɛlen cunna Bamakɔ yan u y'a yira sa soutenance kun cɛlen kɔfɛ heure 3 baara ka ɲininkali busamisɛn kɛ i yɛrɛ ye min sɛbɛn k'i ɲininka a kɔnɔ kuma na e ye nin sɛbɛn kun jumɛn na nin ye mun ye an ma nin faamuya yan i bɛ jaabi minnu di u bɛ sɔrɔ k'olu fara fansiya k'a fɔ ko bɔn ko taa nin fara kan sisan a bɛ kɛ gafe ɲuman ye u bɛ sɔrɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ moyen kan ka d'i ma ni moyen man ka d'i ma Amara ko jury mɔgɔw ko k'a fɔ han mention très honorable ale ni jury ka foli o dira Ablaye e m'a yɛlɛ a bɛ ka yɛlɛ tanganani Amara n'an bɔra yen an bɛ taa DGCC kɔnɔna na DGCC ale ye jɛkulu ye jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na jagoko maaw bɛ fɛn minnu dun ale ni sinaya jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min u y'a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na min ye furaw ye minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ ko furaw don cogo an ka jamana kɔnɔ k'a sigilen don koyi sariya de kan fura minnu bɛ yen ni adamadenw b'o dun ko olu nali an ka jamana kɔnɔna na ko fɛɛrɛ ni dabaliw sigilen don yaasa ka maaw yamaruya u ka se ka don ni furaw ye ko hukumu kɔnɔna na sa min ye minisiri so min bɛ kɛnɛya kunna ale de bɛ lakodɔnni kɛ ka yamaruya di k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka don ni fura ye a jagoko ta fan ani a sangaliko ta fan min ye ka fɛɛrɛ tigɛ sa ka o di ma o ye DGCC ye DGCC maaw ko k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na olu ye lakɔlɔsili kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na sa sɛbɛn min sigilen don a na lakɔlɔsi ka se ka baara kɛ na a ye o de la sa DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye ŋaniya 1749 k'o di maaw ma maa minnu b'a fɛ ka na ni fura ye adamadenw ka fura ye an ka jamana kɔnɔ min wari ye sa bɛ taa se sefa wari miliyɔn 150 n'a kunkanfɛn ma o de dira san kalo laban ninnu na sa n'o o ye san 2024 kalo labanw ye ko n'i y'o jateminɛ 100 sarada mara ko o bɛ 9 ma min ye salongo ta ko a jigira o duguma kosɛbɛ mais min ye directeur ye a ko tɛna jɛni min ye tuguni
maa si ka don ni fura ye k'i bɛn'o feere an ka jamana kɔnɔ yan kuma tɛ fura min bɛ di maaninfinw ma k'a sɔrɔ i ma ŋaniya ta minisiriso la k'a sɔrɔ i mana olu fana fɛ yen ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan baara ninnu olu bɛ se ka kɛ cogo min na Amara bi ye tasibila donba ye bi ye miirilajigi